Badara Bete wati sera anyo de foli manaw nyina ka damine 10h ka ta 10h30 uku chugo dowla sabu o eri nye awanga wati no sira sa gafe ambido akono abiketi Dirisa Kuma Badri société Madla Kuma et frère Badri adefo ka wali nyundo baga tro de bete nyo de fo malien de nyina ambe kan chesri minni away ka don kengairi tiga anyi kofo ila ku dona minni boulangerie tiga anyi la kofo ila ku dona profere la ikofora iku dona o awnga kene min fana be nambi ta nyere jira o keneka o jija ifana ka ande mo sirafe am fana ka ta angala ku don o de nywande salon de media ada le do de kama bete ni ala sona Nura FM kene a chamanje ambeski awmbala mashallah référendum constitutionnel abike so bu ambi du gafe kono l'indépendant away kado mami ngumambe o ye Musa Sayon Gamara Musa adumbe nanyi away kado l'indépendant kono ako kala taminu be no lube talike away kado élection et référendum constitutionnel ikado kafo awa o ye référendum oui ok en sona ma son drone du anga constitution abana sariya sumbai e jamana kuluma bai kosobe en sona amason abana drone du aywa bashite o kuma na sa ko labbe on sabatira minni away kado cedun ambela jele gulele du kalo kletani shegi ni alaka jey nga akletani shegi gulele Boubacar Traoré away kado fenjamambe nganga ndisi da minu na de kwaje ni jetemineke kalo fla referendum no betalike kala taminganga ta nyene bolike nyene boli mimbanga sera sumba na bo kofo se kala teme baraka kenai o kala ta Boubacar kika do awajuma do kalo kliduru temeni ambi balika bo mungalama jamana marabawu away kado kalo fla ukelenga do imbo do koro ufleka na do wati kura were kana buluda uyajira kafo kalo kleta ani shegi no ye juin kalo mais ani juin o juin atoyete kalo kele zawa ani doni koni ala sona ma kwa kala taw away kado mali fandani nani be kika do kwa bike leje temineke conseil des ministres buludali away kado balika chunindo o kera nangwa mako extraordinaire akera mali gouvernement fait uyuli ka joni chesiru ke kajirana kafo ambora kanda do kala tamina Boubacar kika do o kala ta ko bina buluda buludali inti dowre kalo klitani shegi no juin kalo san 2023 kwa bike mali fandani nani bela jile fe wa anga yoro minu fana be ni away kado abi consulat ni ambassade na fenwero ko fo bike bela jile na mali dembe soko yoro mali dembe away kado nya fon fa finya sama ka bla ni ala sona makala tan away kado abulu dambe abike afan bela jile fe juma do jabaran na television away kado flash special ya ke kaninde nya fo anyi mami be na le kumbi kene ngono ni atara katanya fo likanyi abitalike colonel Ablaye Maiga ale ministre d'État min ye porte-parole du gouvernement ani administration territoriale ale nyinembe away kado ni mbema akuni ya jetemene campagne bi damene ni ala sona ma juin galo klefla minuit kata datugo away kado juma do juin galo kleta ani woro fana minuit ako vote nu away kado minyi awa mami no be no yanga finitiguyi minu banga lakana no bo kofo Boubacar ulu koni kalo kleta ni kele no ye juin kalo ulu be kalata away kado bu tawke so kunkele yani aungantake akoni ya jetemene kala tala minun be ni away kado bita kalata no ye awi Boubacar fem vla de be ansona obe wi ko fo ayi neti jeni ninye nti jeni munye constitution kura min be no ye sariya sumbai na be jamana nguluma ko fo jamana yere bi seme mina nti jenai sabu fem ba kono min mandinye away kado e ya mariale do ayika ayi no ye noy e ko bla Boubacar sebe de no yere dafara bu ni nwanje ko yi sabu sebe de away kado nsona o ko ni je man pasi away kado ni yere ya ye itiflama ayi maso e jine bile do ko ale blembe chori ala kanichi ami koble koble no koy blema ko ni aywa koble ngoy da maso ngoy koble mfundu ne do fokambli abana o kuma ne o mabbeima e kan no e kuta sabu jamana ngono be de libérer le do nso na maso kele talaw ne ko kisona ne ko ngum maso na nya fara nywanga oni ne ta chara kateme etaka nango kambi jamana jode nofe majorité tewa démocratie mo defo o kuma bita o sirafe fasirike ba ko akode siratique la minya away kado ne jetemeneke e bay ka fo ni wati min vlene na ko fora Boubacar Traoré fenjamambe min goni be ni jamana nyama nu kangu disida o disila away kado min bi se ka to jamana nyire bi se ka basiki chugomi est-ce que nunu be farale nywanga abina sika keso wiye kala taw bi labbenwa saba fora minya away kado maminu
yɛrɛ bɛ n'u bɛ kalata ni fɛn ninnu bɛɛ lajɛlen labɛn olu ka sigili a bɛ k'a dɔn kan ka kɛ kalo 3 yanni kalata yɛrɛ don o ni ɲɔgɔn cɛ nin dun filɛ nin kalo 1 o de bɛ an n'a cɛ Patrick b'a ko a ko filanan min bɛ yen carte nationale d'identité biométrique sécurisée o kuma min bɛ sen na a baaraw kɔni tiɲɛ don a daminɛna fo min ye miliyɔn 1 n'a kunkanfɛ o bɔra la yalima tɔ min tora k'a fɔ maa miliyɔn 8 o kalata minnu bɛ taa kɛ o bɛna se ka di a tigilamɔɔw ma ka bɛn waati in ma wa Boubacar o fana ye filanan o ye dɔ ye dɔ in ye jumɛn ye min ye a ka dɔn lakanabaliya k'o fana ye fɛn min n'a ɲɔgɔn ɲɛ bɛɛ a ka dɔn jamana in kɔnɔna na ɲininkali min bɛ kɛ yalima a ka dɔn a ko bɛna se ka ɲɛ sɔrɔ wa jango tɛ Kidal olu maaw yɛrɛ kɔni Kidal n'i ye jateminɛ kɛ a bɛ bamacɔliya tigilama dɔw a b'olu de bolo ɛji ma se jango tɛ k'a fɔ ko autorité a ka dɔn n'o ye jamana marabaaw ye olu ka taa sigi o yɔrɔ la Boubacar min ye a ka dɔn imama a fana wulilen don fan bɛɛ fɛ a bɛ ka tabali gosi ko laïcité ko kuma min n'o fɔra k'o jɔsi k'o bɔ a la k'a kɛ sɛtu sɛfini hali o don ko sibiri don kalo tile 6 o ye ɲɔgɔn ye kɛ CICB la o ɲɔgɔn ye in kɛnɛ ka min ye a ka dɔn Mamadou Diko yɛrɛ ka maaw olu ka solonadonbaw a ka dɔn olu sen bɛ a la a ko kuma na sa min ye kɔfɛmaaw fana n'o ye diaspora maaw ye article 46 an bɔra k'an da don min na min ye a ka dɔn double nationalité ko olu fana bɛ a ka dɔn u sɔn o sira fɛ politikima sira fɛ min ye a ka dɔn EMK Chokmor Sissoko n'a ka maaw cadre des partis et regroupements politiques pour le retour de l'ordre constitutionnel n'a ɲɛmaya bɛ Boubacar Tirita bolo olu maaw fana wulilen don Boubacar wulikajɔw kɔni barika ka bon kosɛbɛ appel du 20 février o min fana bɛ yen n'o bɛ a ka dɔn Mohamed Cheikh Mohamed Chérif Kone o tɛmɛna semaji faso hɛrɛ n'o bɛ a ka dɔn Zumana Sako ko fɔ far an ka wuli nin bɛɛ ye maaw ye minnu kɔni n'olu fana wulilen don ka tabali gosi ko a ka dɔn u tɛ jɛn n'a ye bi u tɛ jɛn n'a ye sini o kumana an bɛna an sigi k'a lajɛ kalo tile 18 nzona o de bɛ taa n'a ye wa tari min ye a ka dɔn ayi an ma sɔn o de bɛ taa n'a ye wa an b'a sigi k'a lajɛ Patiri filɛ Musa Sayon Kamara a ka dɔn l'indépendant Boubacar u ka bidon bɔli i bonya b'a la Marima ka ɲɛma bonya a sɛbɛkɔrɔ diyara n ye ne yɛrɛ bɛ n bolo kari ka don teliya la ko ni sɛbɛn mun n'u k'a ma ko Azalɛ Express bamananw ko dɔ fara dɔ kan a b'a bugu wa a b'a caya i bɔlen filɛ k'i da don référendum mun na n'a kan ka kɛ juin kalo tile 18 an ka jamana ale kɔnɔna la Albert Mayiga a y'a jira k'a fɔ ko waati mun n'o kofɔlen don tan ko waati kofɔlen ko a bɛna se ka koron ka kɛ o waati la wa Albert Mayiga a kumara a y'a jira k'a fɔ ko min ye référendum ye n'o bɛ jamana constitution kura mun o baara bɛ sen na jamana marabagaw kɔni bɔra ka nkalon k'o bɔ a la ten tari k'a jira k'a fɔ ko ni Ala de ye juin kalo tile 18 jirana jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ ko min ye référendum kalataw ko a baaraw ko a bɛna boloda ye sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn mun n'o bɛ ka maa kamana gan u bɛna se ka fɛn jumɛn de fara ɲɔgɔn kan walasa mun ye kalata in kɔni ko a bɛ se ka kɛ mun ye Albert Mayiga a y'a jira k'a fɔ n'i ye ko in jateminɛ k'a lajɛ fɛn mun bɛ n'an b'a fɔ ko fichier électoral maa minnu kan ka taa kala ta olu yɛrɛ tɔgɔ ko o bugunatigɛ ko kɔni ko ɲaami donnen b'o la o fana mana bɔ yen autorité indépendante de gestion des élections n'o ko fɔra a bɛ EJ ko fɔ ɲɛma ko an bɛ don min na comme bi ko an ka jamana fan caman de bɛ yen i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye EJ fana ko o sigilen tɛ yen o fana mana bɔ yen kɔrɔfɔ mun n'o fana bɛ tali kɛ carte biométrique la i n'a fɔ i bɔra k'i da don la cogo min na ko nin bɛɛ lajɛlen ye gɛlɛyaw ye gɛlɛya minnu u bɛ sɔn ka ye ko in kɔni o kɔnɔna la nka sɛbɛnnikɛla ko jamana marabagaw kalekan ne kɔni don o siga t'a la ko mun ye référendum in kɔni ko o bɛ kɛ maa minnu fana bɛ a ka jan n'u hakili juru carilen don olu y'a ye k'a fɔ ko mun ye jamana marabagaw filɛ ka waati mun fana ni k'o boloda tan n'o bɛ juin kalo tile 18 ko fɔ ɲɛma olu y'a jira k'a fɔ ko o bɛ bɛn don ma don mun o dugusajɛ ko o dugusajɛ k'o de kan ka kɛ mun ye baccalauréat ye an ka jamana kɔnɔ n'o le bɛ de 19 juin ko fɔ a bɛɛ bɛ kɛ yɔrɔ kelen ko le 19 juin ɲɛma a yira k'a fɔ ko maa minnu bɛ a ka jan n'u ka kalan kɔni sera kilasi 12 na olu kan k'u ka ɲɔgɔndanw kɛ mun ye juin kalo tile 19 wa a bɛɛ lajɛlen dun na kɛ mun ye kalansow de la ko mun n'i ko k'i bɛ fɛ ka mun ye élection yɛrɛ kɔni k'a labɛn a ka jan fo ka taa fara mun ye baccalauréat k'o labɛn ɲɛma ko tile 3 de b'i bolo b'anw bɛ numéro tɛ o bɛɛ lajɛlen na a ko k'u ɲaaminen don ɲɔgɔn na ko e ko jamana marabagaw ye nin date in k'a jateminɛ wa o sabu kɛ juin kalo tile 19 ani juin kalo tile 18 ɲɛma ko jamana marabagaw k'u ye a waati k'u y'a jateminɛ wa sɛbɛnnikɛla ko a ko k'o fana mana bɔ yen ɲɛma i bɛna ye k'a fɔ ko an bɛ don min na comme bi ko fɛn minnu fana n'o bɛ sɔn ka kɛ ko majɛ ye kosɛbɛ koyi maa caman y'a ye k'a fɔ ko mun ye kalata yɛrɛ ko kalata a tɛ se ka kɛ yɔrɔ caman kɔni ko o la o sabu ko mun ye gɛlɛya caman kɔni ko o bɛ yen sɛbɛnnikɛla n'o bɛ Albert Mayiga ko fɔ a ko ni ko an ka jamana marabagaw bɛna se ka wulikajɔ jumɛn de bila sen kan yanni kalata don in cɛ maa o maa de bɛ yen ko maa ka carte biométrique sɔrɔ o tɛ kɛ ko o bɛ se ka d'a ka carte
carte biométrique kan cogo min na walayi ɲɛma o fana mana bɔ yen u kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ jumɛn de tigɛ sen kan walasa mun ye EG u kan ka sigi yɔrɔ minnu na olu bɛ se ka sigi o yɔrɔ kofɔlen na cogo min na ɲininkali gɛlɛn sɛbɛnnikɛla kɔni y'a yira k'a fɔ a ko di a maa minnu bɛ ka jamana mara an bɛ don min na komi bi sanga nin waati bɛɛ lajɛlen na maa dɔw b'a yira k'a fɔ k'u tɛ se ka fɛn mun kɛ ne ma ko u b'o de kɛ ka tɛmɛ o de hukumu kɔnɔna la ko bɛɛ lajɛlen kɔni sigilen bɛ k'u lajɛ nin ko in na hali ko in yɛrɛ musaka ko ne ma ko nin bɛɛ lajɛlen y'a gɛlɛya ye mun ye fatirikɛba ye n'o bɛ Albert Mayiga ko fɔ a ko ne yɛrɛ k'a fɔ ko min ye jamana marabaaw n'o bɛ colonel Assimi Goïta n'a ka maaw ko fɔ fɛn caman bɛ u y'a fɔ k'u b'a kɛ maa caman y'a yira k'a fɔ k'u tɛ se k'a kɛ nka an bɛ don min na komi bi u y'o ko caman k'o kɛ an bɛ don min na komi bi mun bolodalen filɛ n'a bɛ tali kɛ référendum mun na a bɛna se ka kɛ wa a tɛna se ka kɛ ɲininkali to min a bɛ sigi Albert Mayiga ale y'a fasiri ka bɔ Arzala Express ale kɔnɔna la i bonya o b'a la Bakari bonya barika bonya diyara n ye Bakari kɔrɔtɔ kojugu Bakari a bɛna ni gwajɔ ye o kumana sa min ye i k'a dɔn an b'an sigi k'a lajɛ nka an kɔni bɛ min fɔ an m'a kɛ cogo cogo an da ɲuman bɛ se ka don a la cogo min ka se k'a kɛ jamana in ni jamana ka ɲɛta don yarabi Ala k'a kɛ n'o y'a sɔrɔ a kɔlɔlɔ yalima a maakama bɛ se jamana ma Bakari maa y'a tiɲɛ Ala yɛrɛ k'a tiɲɛ o kumana an ka wuli ka jɔ kɛ ka cɛsiriw kɛ hakilina ɲuman ni ŋaniya ɲuman n'an y'o fara ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ koyi nanzaraw m'a f'i ye ko rien n'est impossible wa o ma fɔ ni insécurité ko do buramaw sigira insécurité in kɔnɔ insécurité tɛ dalu ye o ayi bɛɛ ka yɛrɛ ka sigira insécurité kɔnɔ 2018 kɔni kɔnɔ la k'a daminɛ 2013 fɔ 2018 an ka kuma wɛrɛ fɔ ala ta foyi ma kɛ ko insécurité kun t'a kɔnɔ an ka kuma wɛrɛ fɔ o kuma an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ni hakilina ɲuman ye ni miirina ɲuman ye i y'a fɔ cogo min na ko in tɛ taa o kɔ koyi an ka hɛrɛ dɔrɔn hali bi an bɛ jamana marabagaw wele a mana kɛ cogo cogo u ka sigi fɔ k'o baara boloda parce que i bɛ se ka sɔrɔ maa dɔw bɛ yen u ma fɛn dɔw de faamuya n'a ɲɛfɔr'u ɲɛna ka faamuya a ɲɛma u bɛ taa sira kelen ta mais n'a ma ɲɛf'u ɲɛna ka faamuya a ye tiɲɛ ye a bɛ so a tɛ ɲɛnabɔ dɛ e cɛnninw ye hakili ka ɲi ayi dɔw bɛ yen i b'a dɔn u b'a kɔnɔna la u bɛ k'u poser a ko la mais a ma ɲɛf'u ɲɛna de c'est vrai bon a kan ka ɲɛf'u ye sira jumɛn kan bon an ka jamana marabagaw an y'a f'u ɲɛna ça fait maa si kana kɛ bolokɔfɛmaa ye nin ko la a banna bɛɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ɲɛ bɛ fɛn fɛn opposé len na u bɛɛ mago bɛ fɛn de la fɛn ka f'u ɲɛna u bɛ fɛn mun faamu o de ka f'u ɲɛna ça c'est vrai ça c'est vrai nin ko in ka nɔgɔn kosɛbɛ u kana ko de dusu ta a banna ça c'est vrai Bambi Konate Bambi an b'i fo min ye Lasana a diyara n ye hali bi an bɛ taa radio ye Nura FM ye Nouvelle Horizon i k'a dɔn an b'ale ta ministre min bɛ anw kunna n'o ye ministre Ismaël Wage Wakari Traoré BT k'a taara yɔrɔ la yɔrɔ min bɛ yen n'a bɛ Ɲɔrɔ Surufukɛ n'a b'o kofɔ dɔwɛrɛ tɛ a taatɔ min ye i k'a dɔn a ka Wagande kɔnɔ anw ka sariyasunba ye n'o bɛ nouvelle constitution n'o b'o kofɔ i k'a dɔn k'a fɔ o b'a kɔnɔ ka t'o di Ɲɔrɔ Surufukɛ ma dɔwɛrɛ tɛ koyi transition maaw k'u teliya joona bila imama maaw ɲɛ Basirikɛba ko a ko min ye i k'a dɔn projet de la nouvelle constitution kunu sa wuli ka jɔ ani cɛsiri kɛra k'a kuru k'a da ɲɔgɔn kan k'a kɛ i k'a dɔn Wagande kɔnɔ k'a di ministre ma n'o bɛ Ismaïla Wage kofɔ ministre min i k'a dɔn ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn a ka wuli ka jɔ kɛ ka se n'a ye maa ma n'o bɛ Cheikh Mohamed Ould Cheikh Amawula i k'a dɔn Haidara n'a b'o kofɔ ni bɛɛ ko a ma ko Buye a k'o de siratigɛ la a jirala k'a fɔ Wage i k'a dɔn mission Telimani o kɔni donna senkɔrɔ teliyala maa fɛ maa min bɛ yen n'a bɛ anw ka transition ɲɛmaaba n'a b'o kofɔ n'o bɛ i k'a dɔn Asimi n yɛrɛ Tuama n'a b'o kofɔ k'i k'a dɔn k'a fɔ Asimi a wuli ka jɔ a y'o fɔ ko Wage ko a ka taa joona ka fɛɛrɛ ani dabaliw kɛ min bɛ se k'a to ani nin jɛ in n'o bɛ Ɲɔrɔ Surufukɛ n'o b'o kofɔ u bɛ se ka ɲɔgɔn ye a bala ta wuli ka jɔ ni cɛsiriw bɛ ka kɛ min bɛ se k'a to sariyasunba in i k'a dɔn a bɛ se ka tɛmɛ cogo min kari don kalo tile 18 san 2023 Mali fantan ni naani bɛɛ lajɛlen fɛ a k'o de siratigɛ la Ɲɔrɔ Surufukɛ ni waati laban ninnu kɔnɔna na ni hakili b'a la i k'a dɔn a bɔra a kumana constitution in kan dɔɔni nka gɛlɛya ye min ye sɛbɛnden min taara di Ɲɔrɔ Surufukɛ ma a waati k'a tɛ se k'a kalan sabu kɛ n bɛ k'a sɛbɛn i k'a dɔn min ye nanzarakan a sɛbɛn b'o de la k'a di i k'a dɔn Surufukɛ ma o n'a ta bɛɛ Surufukɛ y'a jira k'a fɔ sɛbɛnden kɔni min faamuya min fɔra ale ye min y'a kɔnɔ k'a fɔ ko a bɛ gɛlɛya ta ka se diinɛ ma fusi k'a fɔ k'a bɛ i k'a dɔn kɔlɔlɔ ta ka se diinɛ ma a tɛ se o tɛ tiɲɛ ye a k'o de siratigɛ la a fɛn kelen t'a kɔnɔ min bɛ i k'a dɔn anw ka diinɛ la gosi ne ka kuma tɛ dɛ Surufukɛ ka kuma don a k'o de siratigɛ la nin bɛɛ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen yalasa hali bi ka Ɲɔrɔ Surufukɛ ka i k'a dɔn ko in jɛya a ye wuli ka jɔ kɛra jamana faamaw fɛ sɛbɛnden k'a ba ma yɛlɛma kan na kan min a b'a faamuya n'o k'a ma ko Asaniya k'a yɛlɛma o kan na ni ka taa n'a ye i k'a dɔn ka taa di Ɲɔrɔ Surufukɛ ma Ɲɔrɔ Surufukɛ mankan ni dongabɔ ni fɛn minnu n'olu cayara diinɛ ko sira in fɛ i k'a dɔn sɛbɛnden min dilen fila ma Lala n'a y'a kalan a na faamuya caman a n'o sɔrɔ a la Fasirikɛba ko a ko jɛkulu dɔ bɛ yen n'o k'a ma ko Ligue Malienne des Imams
érudit pour la solidarité islamique no be imama ko fo olu koni ambe doni mina ko bi Boubacarou yelembe ko bela jile bala ka jira ka fu ti jena bi ti jena shini sabu femba kono femin nangwa ma ko laïcité dine be da makaka awe kado o min no folen vleni parti be o mabbi atebe o machine Boubacar ka bi bite fo lawale an ye laïcité ba ma yelmani mi dine be da makaka minya awe kado anga nywanga dine bunya be ka beta to atabulula Boukari laïcité ko kuma min be sina uti jena bi uti jena shini akodi stratégie ni hakli bala meklo kle woro san 2023 uye nyonye bile ke centre international de conférence de Bamako CICB awe kadu nyonye okono mado be lukone layduta kuna wulika joke dine matrafa ba minumbe awe kadu luye disibaye ku bisi achama makasika tanya foli kuye la cité ko yo bisika dabla kumami aku yo to de la minya awe kado mami mbe no ministry no ye wage ashimi chi da majona akata chain nofe no baunga belebele ko fo Sheriff Mohammed Ould Shekne Ahmada Amaula Haidara ko kata nofe kata laje sebende ngata dama kanya foli kai akoni ngomi ngele fleni gouvernement telera koy sabwa ukona imama nya jona kata nyoro buye nofe kata fe njira la o badira ka fo imama mo ko ni matafu sira ya be ko ma jera akara wasai akara awasara alba rectifier avec tout fouet permis wake kele ne panguru boli kata ndigana ayre kuma ka boli ayre da kunya boli kata nyoro ka kala kasi beti wala ato farati dabla wake bo chama ne ke bamako ya agba am se panguru bolla panguru ko ni toyi o permis ba bulodi wake be siga munga panguru dal Vladimir Putin siga ki ga tay fana ngo do ba klubana ayo teknyen wake ko ni ba se goke wake be panguru ka jigin ka da ka ta kere ala na kira na kana ka do ka buru kono ka bo ba boke Putin ko ni te o bla puti do were fo wake mai ay ne ba don wage mai sa ne bo donga do were fo Putin afasa furulai afonga ya fima akoni ba se goke ayre de abulikata atara kayde fe ube kulugani fe kuma na nyona sira jmenga surula panguru bolle bo nyini wa ete panguru bo nyini to ya atara Allah tara jira ko jire fe afo l'essentiel ke akati Allah ka ni so de ba konte ni ya ka fasire nouvelle horizon kono ko ka bidum boli bunya bala kosebe malama ka nyama bunya asebe ko jaranye ko monon ko mamuni ko kibe samado kulisido samala ne ma ye kuma ba fo ngani yake Yekobake ni maseka ke kumalangolo indicateur du renouveau Adama Jabate ke akumara ko alibi munye projet de nouvelle constitution no be jamana sarasumba no bo kofo akwai ayira ka fo ko am domina kompi ko wulika jocha mane be sina jele jekulu no be alislamé jele jekulu do kofo politiki mo syndicat jekulu do nyama kata faramunya anga la de la fen korotiki do kwa aka jafo kata faramunya dishiba do fene ka anga jamana inkono no bela jirende farlu nyo ngame domina kompi ku be demeta ninga jerede kulumbe nanga mako imama be lesto ko kelemuna nyama ko lube demeta ninga nyashi imama ma ngai bismillah Adama Jabate ayira ka foko munye organisation islamique no ko fura ate munye alislamé ton ko fwa politique mo nyama kata fura munye syndicat jakulu ka ane mayele ke chama ibena ka foko munye civil tebene no bena mekalo kle woro ma samba fla ane samugwa ane saba uye nywa soro munye CCB ko ni okonala la jere kunte dore nyama ku aknata ko di ali bi munye lashite ko ka sebani la ko uka yayira kuna fondilo la ko wole kunte dore ko jere jakulu mumbe nanka mako Ligue malienne des imams et pour la solidarité islamique au Mali no be imama ko fo wati temono na uye gwara ko sebe ko da kanya shi mu la city ko kumaima ko ali bi nyama ko bo obabu de kangui waningela ko kenen ga be na ka fuku ko ma do be no be sedu itrawole ko fo ale ko conférencier ay kuma ayata te chari ayra ka fo ko me domina kom bi ko ne alislamé ko ku te la city ko la ko la city ko aka bo ko no bi ko aka bo ko no shini wa ko mu nyi ko inflatable mo ko ni ka me domina kom bi ko le be wole blamuye faso dem bela jile ma ko miye juin kalo kleta ani sheki ko bela jile ngata vote ko no kaira ka fo ko miye la cité ko akabo akono Allah beningala ko akomiye Seydou Traoré avec le conférencier de nyama ayira ka fo ko miye la cité muno okuma buka fotan ba be ka sababu ye ko ka ala ko era ko o sembo anape ba be ka sababu ye ko de ke ko la cité muno ba kono eta dondoni
Ndoko ta dondoni ko jimendi laïcité mun bɛ sen na u bɛ mun kɛlɛ la nin ye tan ko bɛ kɛ sababu di ye ɲɛma ka ala ko yɛrɛ ko ani ala ko bɔ fankelen an ti ɲɔgɔn sɔrɔ yen dɛ tubakan don ni ne ti ɲɔgɔn yen dɛ o kɔni b'o f'i ye dɛ ne de don laïcité bɛ constitution kɔnɔ 92 fo bi silamɛya burujara Mali kɔnɔ a bɛ format mun na sisan i b'a sɔrɔ k'an b'o de mais a format sisan ma kuma ou bien laïcité kura min bɛ ka na o ni kɔrɔlen tɛ kelen dɛ ayi parce que ne ma constitution ne ma sɔrɔ fɔlɔ k'a kalan quoi ne m'a ɲini quoi il faut que ne yɛrɛ k'a ɲini de sisan k'a kɔnɔfɛn ninnu kalan constitution wa parce que awɔ laïcité ko in kuma cayalen ni maa min bɛ se k'a lasɔrɔ a ɲɛ an kɔni b'a ɲini mais a constitution a bɛ yen o voilà parce que a bɛ yen kɔni mais a ka sɔrɔ n ka a yɔrɔ ka ye quoi parce que n'a y'a sɔrɔ laïcité kelen min bɛ nin ta kɔnɔ n'o de tun bɛ dɔ in kɔnɔ san 20 ani kɔ san 30 an bɛ ka baara kɛ ni min ye misiriw caman bɛ ka jɔ jamana kɔnɔ ka min to yen diinɛ wajilu baw bɛ ka kɛ jamana kɔnɔ ka min to yen bon n'o y'a sɔrɔ o laïcité don ani bi ta in bon fo fana ka lajɛ dɛ parce que ne m'a faamuya o parce que i b'a dɔn ɲɛma ko in fana gɛlɛya bɛ yɔrɔ min na i n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ an ka 92 constitution maa caman y'a jira k'a fɔ ko min ye copier coller de kɛra parce que ko min ye faransi constitution o nana imposer an kan yan bon faransi laïcité n'i y'o jateminɛ k'o lajɛ o ye laïcité ɲagaminen de bon o de kama n ko ni n sera k'a sɔrɔ k'a lajɛ mais fɛn ye mun ye parce que hali bi an b'a ɲini jamana marabagaw de fɛ ɲɛma u ka mɔgɔw lasigi u k'a ɲɛf'u ɲɛna a ɲɛ yɛrɛ ma fɛn min b'a kɔnɔ i fasa fililen don ɲɛfɔli ko in a tɛ taa o kɔ i fasa fililen don a la kosɛbɛ parce que faamuyabaliya de don ne kɔni y'a bila minɛn min kɔnɔ dɔrɔn ɲɛma faamuyabaliya de don sinon laïcité ko tɛ kɛlɛ ko ye jamana in kɔnɔ dɔ y'a fɛn bila ka na di yan dɔ bɛ faransi ɲɛ b'a la o y'a document yɛrɛ bɛɛ bila ka na di yan voilà awɔ sinon k'a fɔ ko laïcité ko don laïcité ko tɛ o mais a bɛ se ka kɛ jamana in fana kɔnɔna la a kuma ka ca bon de ye problème ye quoi ça o de kama ne y'a fɔ parce que ko in dabɔ kun ye min ye a ma dabɔ farafarali kama quoi ayi a ma dabɔ farafarali kama dɛ fo k'an b'o fana fɔ ka da kan o sababu kɛ mun ye ko in dabɔra de jamana kɔnɔdenw ka ɲɔgɔn lasɔrɔ a da la jamana kɔnɔdenw ka ɲɔgɔn faamuya a tɛ taa o kɔ maintenant ko dɔw bɛ yen laɲiniw bɛ se ka kɛ ka sigi ka fɔw kɛ ka ɲɔgɔn lafaamuya k'a dɔn ko in bɛ cogo min parce que ni ma fili constitution in kɛra Ousmane Konté de don a d'accord Ousmane Konté ok problème t'a la Ousmane a diyara n ye u ka lasigi kɛ ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye quoi pour que a ka faamuya o de don baara in kan ka kɛ ten de parce que ko in ka ca dɛ parce que n'a tɛmɛna ni forcing ye cogo dɔ la fana o ye problème ye dɛ a bɛ kɛ problème ba de ye e ma tunkarankew yɛrɛ wililen 46 nɔfɛ voilà mais a ma faamu de o olu fana b'a tigi 46 ko la voilà bon a ma faamu tɛ o tubabu ka min sɛbɛnnen dɔ bɛ to o fana b'o la o ɲɛma n ko tubabukan ye nangarabakan de ye o fana ye tiɲɛ ye français ye nangarabakan de ye o fana ye tiɲɛ ye oh non tu as raison non vraiment bon ɲɛfɔli in de don quoi parce que ko in bɛɛ ye ɲɛfɔli de ye bon u kana ko kɛ réseau ko ye quoi ayi k'a kɛ dɔrɔn nin ye n ka réseau ye n bɛ taa sigi u da la k'a ɲɛfɔ nin ye n ka mɔgɔw ye an bɛ taa non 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 ɲɛma ko in bɛ bolo min kan bi o ka communication de gosi voilà fan bɛɛ fɛ a ka faamuya ko in bɛ bolo min kan bi y'a ye wa jamana marabagaw kan ka fɛɛrɛ bɛɛ de kɛ communication foyi a ye jamana télévision jamana radio so a y'u bɛɛ wele a ka ɲɛfɔli k'u ye a banna o de don voilà u ka bɛɛ wele ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ɲɛna mais u ka communication wagati bɛɛ an b'a ye groupe dɔw de bɛ ta ka taa fara ɲɔgɔn kan Jibi ko projet a bɛ di salon de média a bɛ di mɔgɔw ma o kɛnɛ kan kosɛbɛ voilà parce que o de don quoi Jibi problème t'o ye o mais problème ye min ye sa c'est à dire u kana kɛ réseau ko ye quoi ayi n'u b'a dɔn Nura FM t'u ka affaire kɛ u k'a to an b'an ka fasojɔ baara kɛ parce que u ka dɔrɔmɛ t'anw kɔnɔ ayi il faut k'o fana ka jɛya dɔrɔmɛ parce que mɔgɔw hakili la k'a fɔ k'u ka wari de b'anw kɔnɔ ayi o fana ka jɛya o ka faamuya quoi donc anw bɛ baara min na faso baara don anw bɛ l'impôt sara an bɛ sɛbɛn min dira an ma radio ka sigi o sara la san o san fɛnw bɛ sara donc n'o ma ɲɛ ko o b'o cogo la an ka hakɛ ye min ye olu maa si tɛ se k'o dun n'an kan ka min sɔrɔ an b'o sɔrɔ tiɲɛ kan mais constitution ko in bɛ cogo min bi a kuma cayalen don cogo min ala dɔrɔn de y'a dɔn b'a ye donc aw ka solution ɲini ka a ɲɛfɔ mɔgɔw ye komi lefo ka mɔgɔw lafaamuya c'est à dire que pour ou non la o bɛɛ ye ko wɛrɛ ye o bɛɛ ye ko wɛrɛ de ye a kɔnɔ kuma de ka ɲɛfɔ voilà ɲama n'a kɔnɔ kuma ɲɛfɔra i b'a ye maa caman kelen bɛ k'i opposé bi c'est important caman b'a jira k'a fɔ k'u b'a la parce que maa caman bɛ k'i opposé bi hakilina wɛrɛ de b'u la ka baara kɛ mɔgɔ wɛrɛ de donnen b'u ni hakili cɛ voilà mais n'aw ma gɛrɛ u la k'u fana lafaamuya a bɛ kɛ baara ye mais n'aw y'a ta ni dusu ye a tɛ ɲɛnabɔ o bon gɛrɛw la in yɛrɛ fana problème ye min ye u dabirilen de don ni groupe dɔw ye voilà c'est à dire groupe d'individu dɔw bɛ yen hali bi an ye kilanko ni fɛn minnu fɔ o de don quoi b'a fɔ kana ninnu lamɛn parce que voilà parce que ces mêmes personnes là minnu ye wulikajɔ ni cɛsiriw kɛ ko IBK tɛ taa a IBK bɛ faso de ɲuman n'a taara jɔn de bɛ na jamana bɛ kɛ tan a bɛ firi yan fɛ a bɛ don tan o mɔgɔ kelenw de bɛ jelibaya olu nɔfɛ o de do kɛ
nga be le ba nous mon scénario dabla ça peut pas marcher o c'est des aigris munu ba fo ko nimbara mais ba fo ko bon parce que o mo ko minum flene jeni kanyimi do ngol be fanga beri la bon andu flene sanana susu bidde samana susu bidde ya wa alhamdulillah anga tungaranga anga fuli bawye nyama et puis mi yera bien na be fo armée togola a puis bien matani sans flay wa ngo wardi be bo kasara dafe mais on ba teme drome kele ne mo ko fana o bu o kasoro drome voilà ika taimi atonga temi kan dusu suma ika taimi dusu suma ibola korata tana fo itila alhamdulillah barkalay wallahi awo kada mina ramani fo kana bla arahimina e flene ka jugu ende ka problème quoi et tu vas dans la main bet nyefo metie méchant e ka jugu dépense grambe ki belen hali ma fo nga chemise nyena hey mai ça tu es mauvais tu es mauvais chemise nyena de tu es mauvais no chemise nyena ira saraba ko bigi fali chemise la tukumna amoy mi nyini gola mi nyena ngi ko ala ka jaga dama ka Carole Valentine ni awa gindo toyi abinyana bo ani baba adama ni yafu ya bala chemise koni ana mfale jama ali bi fasira meta nae indicateur du renouveau mu adama jabati ayida ka foko mu ni jeda zakulu ye ni nywanye mu ngemme kalo kle woro ali bi ye wole bla mu ye jamana fama mando be colonel Ashim Kuita ko fo anaka gouvernement jama ko ali bi ko foi mataka dange uga siga fo baro ko buluda telela wira dama ni nywanje ko mamunu mega murti faluda ni watina nobel limama mako fo nyama oku fana wole oku aklata ko lame kamarashi ka batru ni nywanje ko akachala fe ko mu nyini fe obeka surofenyi nyama ni nyini fe o maka surofenyi wi ayira ka fo ko lu ko nte dora do gui ko ne siga fo maka unu nywanje ka fe fu nyina obe fe mu ko famu ko libe wole bla munye fashudo mbela jele ma juin kalo kleta ani shegi ko bela jele ngata couleur blemanta ka bla enveloppe kono ka bla irinu kono ngote donc contre campagne fana be bon au kata fait bismillah ni min temena bana campagne bi ni min temena ka respecter droit abana ala ka nyeka dama se ne ba do malien famba ko ni bi yoro min bi o donendu antina fen fo o donendu abana kosobe bismillah nyama ningu sebanye seba munaya bo indicateur du renouveau kono la adama jabati ale fatrike bayi bunya obala wallahi isanji dumbi anga fuli biye beta ambita mingi awayka do Ben Sherif kumambe akumambe sebengono sebe minangwa mako soir de Bamako Ben Sherif ko ako Sherif Ousmani Madani Aidara uka congrès mimbe nabe association Ansardine national congrès nanina tako nanina ka kumana nanzara kadu ako je ne suis pas contre les militaires ale te militaire no yanga sorasuye ale to lu juguyala nous leur avons donné 300 millions de francs CFA ko lu ye million geme saba lu di awayka do anga sorasuye numa akuni ye jetemene ke iba ka fo kunu wulika jo o kele akera kunu minya awayka do association Ansardine uka awayka do wulika jo minu bo ke wati be awayka do ta kunanna ukera akera kene minga Ousmane Sherifu Madani Aidara ale kumbe nga Ousmane Sherifu Madani Aidara amatani sira fly ko awayka do akumana minyi awa haklina ni mirina mimbe mimbe talike awayka do suna mo minumbe mugela mimbe ani manga mimbu ni nywanje yelma fo ngonga mimbe akumana uka otemenengo kaboy amasiga klikile ani awayka do surasu ni nywanje tabulo mimbe awayka do ayedo nyefo ofanaka ajenyo mimbe ani akoroke no ye imam awayka do Mamudu Dikoy ayikmana ofanaka nimbe kera kunu imam Mamudu Diko awayka do mi Ousmane Sherifu Madani Aidara ay do fo nimbeka hakila jigina ni nywanye ba mimvle ni nabe ka association Ansardine national no boke awayka do sanduru nyogo ye imbike sawbiye ko nywal la soro hakila ni mirnaw ko di nywama ka awayka do falifalen chama do kola hali biro yere awayka do ko kuraya o de stratégie la Musa Diallo flake nyina awayka do ya le sugandi ale ka tani awayka do akabarawi fasiri ka bako ako congrès kilama no bora Mali fandani nani befe kana nyu ansoro awayka do kene bilibili ngondana ako de stratégie la minya awayka do akuma fumye chukoshila ka fo jamana yere ka tanye jamana ka yirwa jamana ka sangorota asabu jonjo bisika bo femina uye dine ako mami ngera awayka do odomba jonjo obe Ousmane Sherifu Madani Aidara obo kofo
a ko de siratigɛ la Usmani yɛrɛ kumana koyi n'o ye ya bani a ko ale tɛ awayika dɔ sɔrɔsiw juguya la $300,000 o taara ka di sɔrɔsiw ma sabu min ye awayika dɔ congrès ta ko naaninan in kɛnɛ kan a y'a jira k'a fɔ maa dɔw bɛ yen olu de kɔni kɛn bɛ ka wulikajɔ ni cɛsiriw bɛɛ kɛ min bɛ se k'a to awayika dɔ ale ni sɔrɔsiw fɔ ɲɔgɔn kɔ bɛ se ka na u ni ɲɔgɔn cɛ cogo min sabu u b'a fɔ waati bɛɛ k'ale bɛ sɔrɔsiw juguya la ninnu de ye fɛn ye maaw ye minnu bɛ fɛ k'a lajɛ ka gɛlɛya belebele don awayika dɔ ale ni fanga tigilamaw ni ɲɔgɔn cɛ a ko de siratigɛ la k'ale b'a mɛn mɔgɔ caman b'a fɔ ko Usmani Sherifu Madani Aidara n'aime pas les militaires au pouvoir minnu bɛ fanga la bi k'a t'olu fɛ ko awayika dɔ ale yɛrɛ bɛ yɛlɛ de kwa sabu nin ko min filɛ nin ye awayika dɔ yɛlɛ ko dan don a ko ale kɔni bɛ taabolo min kan ale tɛ sɔrɔsiw contre la jamana kɔnɔ dɛ ale b'a dɔn tigitigi sɔrɔsiw bɛ taabolo min na sɔrɔsiw ye fɛn minnu ye maa minnu b'o kuma fɔ nkalon kuma a ko olu ka association olu ye sɔrɔsiw dɛmɛ u solila don u seko n'u dɔnko la a kɔrɔmasulu ye min ye $300,000 yɛrɛ dama tɛ koyi finiw min ye awayika dɔ malo bɔrɔw ɲɔ bɔrɔw a n'a ɲɔgɔnna caman olu sera ka o se sɔrɔ k'o kɛ ka sɔrɔsiw dɛmɛ a ko n'i y'a ye olu bi sunɔgɔ bi f'a dɔw bi gɔrɔntɔ i ka dɔn dɔ wɛrɛ tɛ koyi u dan b'a la kɛnba kan k'a fɔ sɔrɔsi dɔw de bɛ yen minnu bɛ lakana boli anw ka jamana kɔnɔ minnu bɛ ka olu lakana o kumana sa k'a fɔ ko awayika dɔ jamana si tɛ yen min ni a bi mara ngalo kan k'a fɔ k'olu n'o bɛ tugu ɲɔgɔn fɛ n'i y'a ye olu b'i fɛ sɔrɔsi o sɔrɔsi ta o siɲɛ fana i k'i jija awayika dɔ baara a ka kɛ ni o ye a ko kumana sa an bɛ don min na i ko bi min ye awayika dɔ olu bɛ baara kɛ ni o sira ye a ko n'i y'a jateminɛ min ye maa wɛrɛw tun bɛ yen minnu tun bɛ fɛ k'ale n'a kɔrɔkɛ n'o ye awayika dɔ Diko ye k'olu bila ɲɔgɔn na maa caman taara fɛn caman fɔ Diko ye hali waati min na a tun bɛ awayika dɔ au conseil islamique o ɲɛmaya baaraw tun bɛ ka kɛ tuma min hali ka se ka taa fɔ Diko yɛrɛ ɲɛna k'ale bɛ ka yaala ka tɔn wɛrɛw sigi minnu bɛ au conseil islamique ko k'o kɛlɛ a ko maaw bɛ se k'o la koyi nka ale n'a kɔrɔkɛ olu bɛ ɲɔgɔn galama awayika dɔ gɛlɛya t'olu ni ɲɔgɔn cɛ a ko o tuma na diinɛ bɛ taabolo min na i ko bi wulikajɔ ni cɛsiriw de kan ka kɛ diinɛ bɛ se ka labaara ka ɲɛ cogo min diinɛ bɛ se ka sanayɛlɛ sɔrɔ cogo min diinɛ bɛ se ka ɲɛtaa sabati cogo min Fajiri filɛ Ben Sherifu n dɔgɔ ala kumaba soirée de Bamakɔ an sera ka min tɔmɔ o ye nin ye i bonya b'a la Marima ka ɲɛmaa bonya a sɛbɛkɔrɔ diyara n ye hali bi an b'a yira kanubaw la ko Nura FM ale don 94 tɔmi murumuru 5 laseli an bɛ k'o kɛ ka bɔ Jalakɔrɔji Koɲumani Wɛrɛda la walayi wele sira 76 33 43 03 ɲɛmaa an bɛ n bolo gosi ka don ko ni sɛbɛn in u k'a ma ko rayon a fɔ Mukutari Dukure k'a kana kɛ ten k'u ti maa wɛrɛ wele ko ni min bɛ fɛ o ka na ni taa ka sabali ko a fana ye min fɔ o fana ye tiɲɛ dɛ ko mɔgɔ dɔw bɛ yen minnu kɔni t'a ɲɛlen fɛ u bɛ fɛ k'a tɔ bɛɛ nɔni k'a bɛɛ tiɲɛ k'a bɛɛ lafo o mɔgɔw fana k'olu bɛ yen dɔw ta ye n bɛna mun f'i ɲɛna ɲɛmaa dɔw ta yɛrɛ problème fana bɛ ten de quoi a bɛ komi n'i bɛ fɛ ka kalabanci la wuli ka bɔ sunɔgɔ la dɔw ta y'o ye quoi ayiwa dɔw ta y'o ye baasi tɛ Amara Sidibe an b'a fo kalanna a tulo b'an na kalanna ni ala ka jɛ ye ɲɛmaa radio maaw kumara o y'a jira k'a fɔ ko an ka taa Kita n'o o kofɔra a tɛ tiga dugu a to yen kofɔ wa arachidi caman bɛ n'o bɛ tiga kofɔ ministre mun bɛ n'ale bɛ défense kunna colonel Sadio Kamara ɲɛmaa i bɛ na ye k'a fɔ ko min ye alamisa tɛmɛnen n'o bɛnna mɛkalo tile 4 ma belebele ne délégation belebele wulila k'u kunda mun ye Kitakaw fɛ yen tako kun tɛ dɔwɛrɛ ye ɲɛmaa dakabana kan de bɛna dayɛlɛ mun ye Kitakaw fɛ yen k'an mun ni a bɛna dayɛlɛ walasa mun ye lakana o bɛ se ka boli cogo min na région kɔnɔna bɛɛ lajɛlen na o sabu ka dogolen tɛ maa si la k'a fɔ ko nin yɔrɔ kofɔlen a bɛ nin kana waati ni bɔ min ye jatigɛ wale kɛbaaw kɛlen bɛ ka suna k'o tigɛ ka bɔ maanifinw ɲɛ la sɛbɛnnikɛla ko a ko i bɛna ye k'a fɔ ko min ye alamisa don n'o bɛnna mɛkalo tile 4 ma san 2023 ɲɛmaa ko Kitakaw kɔni fɛ yen ko min ye an ka ministre de la défense et des anciens combattants colonel Sadio Kamara ka taa fara mun ye chef d'état-major général des armées n'o ko fɔra a bɛ général de division Omar Jara Baru a ka ja ka taa fara mun ye maaba caman kan fintigila ka kunda u caman k'u y'u kunda mun ye Kita kan ɲɛmaa ta kun tɛ dɔwɛrɛ ka taa nin dagabana kan in kɔni ka taa biriki fɔlɔ ka to o da a ko n'i ye kan in jateminɛ k'a lajɛ ɲɛmaa ko a bonya a n'a janya bɛɛ lajɛlen bɛ ti jɔ ko hectare 10 ɲɔgɔnna la wa mun ye nin kan kofɔlen min na a bɛna jɔ Kitakaw fɛ yen ɲɛmaa ko kalo 12 ko a baara bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ ka ban o kɔnɔ wa mun ye kibaruya duman yɛrɛ wa a musaka tɛna bɔ maa si kun koyi a musaka bɛɛ lajɛlen ko bɛna bɔ faso yɛrɛ kun n'o bɛ ba Maliba o kofɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko mun ye an ka ministre mun bɛ n'o bɛ colonel Sadio Kamara a taara ni ka militaire mun biriki fɔlɔ ka taa da alamisa tɛmɛnen ɲɛmaa n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ mun ye so caman o bɛna don a kɔnɔ baarakɛlaw ka baarakɛyɔrɔ o bɛ don a kɔnɔ iziniw n'o bɛ tobilikɛyɔrɔ kofɔ toilette fɛn fɛn de bɛ don kan kɔnɔna la ko a bɛɛ lajɛlen bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ mun ye ni kan kofɔlen kɔnɔ Kitakaw fɛ yen sɛbɛnnikɛla ko a ko belebele ɲɛrɛ n'o bɛ
Colonel Sadio Kamara ko fɔ dankɔrɔba in yɛrɛ waati mun na biriki fɔlɔ kɔni ko o dara i b'a ye k'a fɔ k'a ye kɔrɔfɔ ta tɛ cari a y'a yira k'a fɔ ko olu ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye lakana o bɛ se ka boli fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ cogo min na wa ni kan kofɔlen mun n'u filɛ ka bɛna a baara k'a boloda kitakaw fɛ yen ɲɛma hakili b'u la k'a fɔ ko a kan kofɔlen bɛna boloda an ka jamana in fan caman na lakanabaliya ko a bɛ ka tɛngu yɔrɔ min na Colonel Sadio Kamara a ko ne y'a yira k'a fɔ ko min ye faso lakana ko olu t'o kɛ kɛrɛfɛden ye abada wa u ni fɛn bɛɛ lajɛlen k'u jɛlen b'o kɔ walasa mun ye faso a bɛ se ka lakana cogo min na sɛbɛnnikɛla ko n'i donna dugu kɔnɔ laada o ye laada ye i bɛ taa dugutigiw fɛ a ka ja fo ka taa bila ib'u ye diinɛ ɲɛmaw la ko Colonel Sadio Kamara ko a m'o laada a m'o tiɲɛ dɛ o sabu kɛ a don waati mun na kitakaw fɛ ɲɛma ko mun ye dugutigilakaw ye a ka ja ka taa fara mun ye limamu kan a ye ninnu bɛɛ lajɛlen ye u y'a bisimila ka dugawu kɛ Colonel Sadio Kamara ye ka dugawu ta ni ka ɲɛsin transition ma parce que o bɛ se ka na jamana yɛrɛ kɔnɔna la cogo min na kunnafoni filɛ nin an y'a sama ka bɔ rayon kɔnɔna la a kunnafoni yɛrɛ kɔni a souci les femmes yɛrɛ n'o b'an ka wolomasiri tabaw ko fɔ Marima ka ɲɛma i bonya o b'a la Bonjour, bɛti radio ye Nura FM ye 94.5 n'i y'a kɔngɔ ni Ala sɔnna i bɛ Nura FM sɔrɔ i bɛ se k'an wele 76 33 43 03 nin waati in na gafe awɔ i k'a dɔn o de bɛ senna k'a daminɛ ntɛnɛn fo jumadon nɛgɛ kanɲɛ 10 n'o ye 10 heures n'o ntɛlan gosira ka taa se a kanɲɛ 11 n'o tɛmɛna ni sanga 30 ye n'o ye 11h30 jamana kunnafoni jamana kibaruyaw lahaliya minnu bɛ yen ni Ala sɔnna an b'olu bɔ k'o bin yalisa aw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la cogo min o de siratigɛ la Laya Jara Bouakari awɔ i k'a dɔn ale kɛlen bɛ ka sɛbɛn kunkurunin dɔ kɛ sɛbɛnden kɔnɔ sɛbɛn min n'an ko a ma ko soir de Bamako Laya a y'a jira k'a fɔ min ye awɔ i k'a dɔn calendrier min bɛ tali kɛ min ye examen minnu bɛ yen n'olu bɛ nalen anw ka jamana kɔnɔ defu min ye awɔ i k'a dɔn ani bagi fo ka taa se a ɲɔgɔnna wɛrɛw ma i k'a dɔn o kɔni waatiw olu dɔnna o de siratigɛ la a y'a jira k'a fɔ min ye awɔ i k'a dɔn année scolaire o bɛ awɔ i k'a dɔn san ko fɔ kalan waati ninnu a b'olu de ko fɔ a ko tiɲɛ don a kɔni alhamdulilayi ɲina baaraw kɛcogo a ɲɛna a ko de siratigɛ la min ye awɔ i k'a dɔn wulikajɔ ni cɛsiriw bɛ ka kɛ ka labɛnw sabati min bɛ se k'a to ɲɔgɔn dan minnu bɛ kɛ awɔ i k'a dɔn san laban n'o bɛ examen ko fɔ awɔ i k'a dɔn o baaraw olu bɛ se ka sabati cogo min a ko de kama min ye classe d'examen laban minnu bɛ yen olu kɔni bɛ ka wulikajɔ bɛɛ kɛ a ko ministre min bɛ yen n'a bɛ éducation nationale ko fɔ ale kɔni ye wulikajɔ kɛ fana ka calendrier k'olu bɔ k'u bin calendrier awɔ i k'a dɔn ni mago b'u la kelen diplôme d'études fondamentales a bɛ defu ko fɔ Bouakari ni Ala sɔnna ma mɛ kalo tile 22 ka taa kunjɛ mɛ kalo tile 24 san 2023 defu awɔ i k'a dɔn a bɛ kɛ o waati o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen certificat d'aptitude professionnelle n'o bɛ CAP ko fɔ a bɛ daminɛ kalo tile 29 n'o ye mɛ kalo ye ka taa ban juin kalo tile fɔlɔ san 2023 Bouakari o fana sera brevet de technicien BT o bɛ daminɛ min ye awɔ i k'a dɔn juin kalo tile 5 ka taa kunjɛ juin kalo tile 8 san 2023 o fana sera Bouakari baccalauréat o bɛ baki ko fɔ baki bɛ daminɛ awɔ i k'a dɔn ni Ala ka jɛ ye juin kalo tile 19 ka taa kuncɛ juin kalo tile 22 o kumana an ka hakili to nin datu la minnu filɛ ninnu de bɛ kɛ awɔ i k'a dɔn kalan kuncɛ waati ye anw fɛ jamana in kɔnɔ ni Ala ka jɛ ye fasiri filɛ soir de Bamako awɔ i k'a dɔn u ka fasiri don Laya Jara u ka bidon bɔli Bouakari bonya b'a la Marima ka ɲɛma bonya a sɛbɛkɔrɔ diyara n ye radio ye Nura FM ye 94.4 tɔmi murumuru 5 bamananw ko sɛgɛnnafiɲɛbɔ o bɛ kɔmɔ suruku k'a kan sɛbɛkɔrɔ ja an tɛ taa sugu kɔnɔ ka na n'an bɔra ka bɔ sugu kɔnɔ kunnafoni tɔ min bɛ an tɛ n'o lase dɔrɔn bɛ ten an bɛ taa sugu la gafe tɔw bɛ yen ni Ala sɔnna a ma n'an seginna an bɛ a lase limanaw ma u ka faamuyali sɔrɔ a la radio ye Nura FM ye 94.4 tɔmi murumuru 5 min ye awɔ Gawusu Keyita nɛgɛw b'ale de bolo an kana ɲina Sambu an k'a fo ka foli lase Carole Valentine ma k'a ni cɛsiri Baba Adama Bing Batima Ibrahim Tunkara an bɛ nin bɛɛ ka foli kɛ Nura FM kumasoba in kɔtɔ ni k'a lase min bɛ tali kɛ awɔ i k'a dɔn Elhaji Seguba Samake Pere Oto an kana ɲina kɔ an k'a fo k'a waleɲuman dɔn olu hali bi an b'a lase Zumana Jakite Bazu a bɛ Faransi nin waati in na a bɛ Paris an k'a fo k'a waleɲuman dɔn Nura kan kosɛbɛ ɲɛma y'a fɔ cogo min na ne bɛ n bolo n b'a kari ka don teliya la ne bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn minnu k'a ma ko le pays sɛbɛnni kɛbaa tɔgɔ de Ibrahim Jite Ibrahim Jite a y'a jira k'a fɔ ko mun ye attaque jugu mun n'a tara ka Burukinakaw ka dugu mun bɛ n'an k'a ma ko Karma ɲɛma n'a kɛra sababu
sababu ye civil ma kɛmɛ ani maa 30 ani kɔ k'olu bɛɛ lajɛlen ningɛnɛ k'u karaba i bɛna ye k'a fɔ ko min ye CEDEAO ɲɛmaaba n'o de ye Embalo ye ale ye communiqué dɔ kɔni k'o bɔ communiqué mun kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko ni attaque mun n'a talen filɛ ka dugu in sɛgɛrɛ n'o bɛ karima ko fɔ ɲɛma ko génocide do koyi i bɛna ye k'a fɔ ko min ye Mali gouvernement u bɔra ka jaabili kɛ u y'a yira k'a fɔ ko min ye Idrissa Embalo Ami Balo den ɲɛma ko waati sera ko a k'a yɛrɛ minɛ wa ko a k'a yɛrɛ farati kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla n'o bɛ Ibrahima Jite ko fɔ a y'a yira k'a fɔ ko a bɛ nin kana waati nin bɔ i b'a ye k'a fɔ ko min ye Mali marabagaw n'o b'an ka transition marabagaw ani ka taa fara min ye président Guinée Bissau ka président kan wa CEDEAO ɲɛmaaba do n'o bɛ Umaru Sisoko ko fɔ an ka sɔn ko a tɛ ka fi daga kelen kɔni o kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla ko o kumu kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ ko min ye Embalo nana bɔ kɔsani na a ye communiqué dɔ bɔ k'o bin tɛ cari communiqué mun kɔnɔna la n'a ye jalaki ta ni ka Burukina kɔni k'o sɛgɛrɛ wa a ka communiqué ninnu kɔnɔna la a bɛ mun ye maa dɔw kɔni k'u bɔ ɲɔgɔn na ni siya woloma ɲɛma a bɛ na n'o kɛlɛ kɔni ye jamana kɔnɔ o de kumu kɔnɔna la Mali gouvernement kɔni o ma to dadi la i bɛna ye k'a fɔ ko an ka ministre mun bɛ yen n'o bɛ porte-parole du gouvernement ko fɔ colonel Sadio Kamara ɲɛma gouvernement bɔra u ye communiqué u y'a yira k'a fɔ k'u bɛ tâche bila kɛ fɔlɔ maa minnu bɛ a ka jan n'olu bɛ civil ko fɔ olu minnu ni tora nin ko in na tâche bila kɛ ka ɲɛsin u ma wa maa minnu fana bɛ a ka jan n'olu banana ka lafiya badabada k'o ta k'olu sɛgɛrɛ jamana gouvernement n'o bɛ Mali gouvernement ko fɔ u y'a yira k'a fɔ ko nin attaque baribari minnu n'a talen filɛ ka civil k'u sɛgɛrɛ ɲɛma ko nimisa ko belebele ko o do koyi sɛbɛnnikɛla ko k'o fana tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen jamana gouvernement n'o bɛ Mali gouvernement ko fɔ u y'a yira k'a fɔ ko min ye Embalo bɔlen filɛ ka kɔrɔfɔ mun kɔni k'o fɔ ko Embalo ko a bɔ waati yɛrɛ kɔni ko o ma ɲɛ koyi a ye kuma fɔ kuma mun kɔni ni a ti bɛn cogo si la sɛbɛnnikɛla ko n'i ye Idrissa Umaru Embalo jateminɛ k'a lajɛ CEDEAO ɲɛmaaba do koyi ni hakili b'a la ani Mali marabaaw ka gɛlɛya yɛrɛ kɔni ko a caman sɔrɔla mun ye affaire mun dɔw bɛ tali kɛ 49 militaire personnel la ko k'a b'o dɔɔni kɛ ma k'i bɛna ye k'a fɔ ko gɛlɛya kɔni ko a tɛmɛna anw ni cɛ kofɔlen cɛ sɛbɛnnikɛla ko cɛ kofɔlen k'a fɔlen filɛ ka na jalaki de ta ka Burukina marabaaw k'u sɛgɛrɛ jalaki min kɔnɔna la dalu t'a bolo ɲɛma dalu foyi t'a bolo dalu min b'a yira k'a fɔ ko génocide ko o de kɛra o de kumu kɔnɔna la Mali marabagaw y'a yira k'a fɔ communiqué minnu y'a bɔ ka bin avril kalo tile 20 san 2023 y'a yira k'a fɔ ko min ye nin kɔrɔfɔ mun n'a bɔlen filɛ Sisoko Embalo da kɔnɔ nin ye k'u fɛla ko tɛ bi k'u fɛla ko tɛ sini ko k'o sabu kɛ k'olu ka dɛmɛ ko a bɛ ta ka Burukinabew k'u sɛgɛrɛ u ko jadi mun do o filɛ ka Burukinakaw k'u sɛgɛrɛ ta maa mun do o bɛ se ka nin sɛgɛsɛgɛli in k'o kɛ wa mun ye sira kan ka di maa mun ma ka maa mun dɛmɛ k'o sɛgɛsɛgɛli kɛ ko maa wɛrɛ tɛ ko min ye Burukina marabaaw do k'olu de bɛ se ka nin sɛgɛsɛgɛli kɛ ko maa si kan'a fɔ k'i bɛ na nin sɛgɛsɛgɛli k'o kɛ sɛbɛnnikɛla ko Mali gouvernement kɔni y'a yira k'a fɔ u ka dɛmɛ bɛ ta ni ka Burukina gouvernement kɔni k'u sɛgɛrɛ o sabu kɛ baara mun n'a bɛ sen n'an bɛ don min na comme bi Idrissa Embalo filɛ ka kɔrɔfɔ mun ka ɲɛfɔ tan Embalo den a filɛ ka kɔrɔfɔ mun ɲɛfɔ tan k'a bɛ kɛ sababu ye ni ka na ni bɛnbaliya yɛrɛ dugu kɔnɔna la koyi wa a bɛ kɛ sababu ye mun ye duguladenw k'u fɔ ɲɔgɔn kɔ o sabu kɛ n'i taara i boloden kɔni ɲɛsin siya dɔ la k'a bɛ kɛ sababu ye ka na ni fɔka bɛnbaliya ye jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ Mali kɔni gouvernement yɛrɛ k'a fɔ olu ka dɛmɛ bɛ ta ka Burukina gouvernement k'u sɛgɛrɛ jango an bɛ waati la olu ni Burukinakaw kɛlen bɛ k'u bolo k'o di ɲɔgɔn ma olu ye terrorisme bɛ se ka bunte cogo min na ka bɔ min ye an ka jamana o kɔnɔna la k'u ka dɛmɛ k'a bɛ ta ka Burukina marabaaw k'u sɛgɛrɛ nafolo filɛ nin an y'a sama ka bɔ le pays kɔnɔna la sɛbɛnnikɛbaa tɔgɔ de Ibrahima Jite Maliba ka ɲɛmaa i bonya o b'a Balatoro bete l'indicateur de nouveau ne b'ale ta min ya away kado indicateur kuma bɛ Kajatu Kone baramine kala dedo akumana ako madame Orokia Dumbia no kwa mako Rose aka affaire kuma de bi sena ako Rose be kasola abe wati jambo kabiri marsikolo klitani saba san 2022 maison on d'arrêt pour femmes de abole e kado abe anomine ndo ni nomine sabaye ka mo shuku ke away kado tyenika ka wulika joke ka mo bali awaikado katanika sigindu ka fen jamana anika awaikado jamana nyama yere ka gele do tanika o segere nimbe ye feminu kembe ka Rose awaikado ka churu ako de strategela tarata do kalo kile flano e mekalo sa 2022 madame Orokia Dumbia no kwa mako Rose kwa ye wari sara million gele kiri tigila mo ye sabu ajira ka foka ko de sara yalsa absika bla namba wele ko liberté sous caution o sarale awaikado halibi Rose awaikado amabla ako kuna funi nungo ni bora sibiri do kalo kile woro temene Rose masuria mo no ye madame Sidibe Orokia Dumbia masuria mo ye awaikado kuna fudila do wele ka nyefole kuyi ako ka fola tribunal de la commune kati awaikado o koni ye wulika joke ka yirola ko lu dangani yere ka sinzia kan kosobe ka foko no lu ye wari insara wari wa kemeni wa biduru o ye amandi wa biduru o ye koshoy ko no lu ye wari sara ni ala sonama ko Orokia ko abibla nga lu ye wari insara nga halibi Orokia awaikado abika sola lu koni ta do fengele mindo nga
yamaruya laban minnu n'olu dira a yira k'a fɔ urukiya ka nɔminɛ minnu filɛ nin ye minan wɛrɛw farala kan yalima a bilala minan wɛrɛw kɔnɔ minan minnu kɔni bi ka kɛ sababu ye procureur min bɛ yen n'a bɛ communiqué kunna k'o tɛna se ka away ka dɔ urukiya k'a labila bilen liberté provisoire ko la o de siratigɛ la a na to boli a ka away ka dɔ kiiri kɔni bi tigɛ kalo tile 14 ni ala sɔnna ma n'o ye juin kalo ye n'o sera n'a tigɛra ni away ka dɔ a kan ka kɛ cogo min o na ɲɛdɔn a ko nin kibaruya min filɛ nin ye o kɔni kɛra sababu ye urukiya masurunyamaw ani a kanubaw k'u sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ olu kɛn bɛ ka wele bila jamana ɲɛmaa ma k'a ka wulikajɔ kɛ k'i sen don nin ko in na yalisa urukiya away ka dɔ bɛ se k'a bila cogo min a bɛ se ka taa a ka falatɔw kɛrɛfɛ cogo min sabu minnu b'a bolo falatɔw de don o kumana a bɛ se ka to olu kɛrɛfɛ ni ka taa away ka dɔ olu bɛrɛ cogo min yan'a ka kiiri tigɛ don cɛ fasiri filɛ min ye Kajatu Kɔnɛ a ka fasiri don indicateur de renouveau o ka bidon bɔli Ibu Jaba la Morima ka ɲɛmaa bonya a sɛbɛkɔrɔ diyara n ye soit de Bamako ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni a ye Laya Jara Laya a kumara a ko an bɛ don min na comme bi ko nin ye gɛlɛya yɛrɛ dama ye kiiritigɛlakaw ni ɲɔgɔn cɛ magistrat min bɛ n'an kama ko Dramane Jara ani ka taa fara mun ye Mohamed Cherifu Kɔnɛ ɲɛma u bɛ labɛn na k'a labɛn mun n'u y'a yira k'a fɔ ko ministre mun bɛ yen n'o bɛ kiiri bon kunna ko ka taa fara mun ye ORTM ale directeur général kan k'u bɛ n'u wele kiiri bunakun kɔni o kɛnɛ kan Laya Jara a y'a yira k'a fɔ ko mun ye magistrat ka syndicaliste minnu bɛ yen a ka jɛ fo ka taa fara mun ye coordination appel du 20 février pour sauver le Mali o tɔndenw fana dogo ye n'o de bɛ Dramane Jara a ka jɛ ka taa bila Mohamed Cherifu Kɔnɛ la n'a yira k'a fɔ k'u kɔni tɛ fɛ ka nin kɛlɛ in k'a kun bila abada o sabu kɛ u yɛrɛ dangalen don k'a fɔ ko min ye jalaki mun talen bɛ k'olu sɛgɛrɛ ɲɛmaa ko u na a man kan o de kumu kɔnɔ la u y'a yira k'a fɔ ko don nataw la k'olu bɛna damakasi sɛbɛn dogo ye damakasi sɛbɛn mun n'u bɛna ta ka ɲɛsin minisiri mun dɔw bɛ kiiri bon kunna mun ye a ka ca ka taa fara mun ye directeur général de l'ORTM ma k'u bɛna damakasi sɛbɛn don ni maa fila kɔni ko o juguya la sɛbɛnnikɛla ko a ko dɔgɔkun tɛmɛnen na ko a yira k'a fɔ ko mun ye ninnu y'a yira k'a fɔ ko plainte dɔ ko o donna olu kama plainte mun n'o b'a yira k'a fɔ k'u ye diffamation kɛ kunnafoni di sira kɔni ko o fɛ u y'a yira k'a fɔ ko min ye nin ye jalaki mun u tɛna jɔ a kɔrɔ cogo si la o de kumu kɔnɔ la u y'a yira k'a fɔ maa minnu ye nin baara ta k'olu sɛgɛrɛ ka tɔ cɛn ta k'olu sɛgɛrɛ o siga t'a la ko don nataw la a ka diya n'o bɛ Mahamadu Kasongo ko fɔ ka taa fara mun ye ORTM directeur kan k'u na t'u ta da kiiri bunakun kɛnɛ kan o sabu u y'a yira k'a fɔ olu bɛ kɛlɛ mun n'an bɛ don min na comme bi k'u b'u ka hakɛ ɲini kɛlɛ la wa k'a fɔ k'olu bɛ ka sariya kɔni k'o sɔsɔ k'u tɛ ka sariya kɔni kisɛ kelen k'o sɔsɔ mun ye nin jɛrɛjɛkulu in ye ni maa fila ye n'o bɛ Dramane Jara a ka taa fara Mohamed Cherifu Kɔnɛ kan u bɛ jɛrɛjɛkulu la jɛrɛjɛkulu mun n'an kama ko appel du 20 février pour sauver le Mali u kɔni y'a yira k'a fɔ k'u b'a ɲini u ka tɔnden bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ faralen ka to ɲɔgɔn kan k'o sabu kɛ k'u bɛ kɛlɛ mun na sariya ko kɛlɛ de don ko a ko kɛlɛ de don o dangalani don k'a fɔ ko min ye sebaya kɔni ko a bɛ kɛ olu ta ye kunnafoni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ min ye soit de Bamako ale kɔnɔna la Laya Jara ale fasiri kɛ b'a ye i bonya o b'a la Batara bete bonya barika diyara n ye nin bɛ dan se an ka bi kunnafoniw na ni ala ka jɛ ye sini ye tarata ye ni ala sɔnna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan kunnafoni kuraw wɛrɛ an bɛ away ka dɔ olu di limanaw ma Nura FM a kumasoba in kɔnɔna na ka foli tanu k'a lase away ka dɔ kanuba ni dɛmɛbaa bɛɛ ma hali bi k'u cɛsiri Nura FM dɛmɛli la n'aw mago b'an n'a taara Facebook sanfɛ aw b'an sɔrɔ o sanfɛ n'aw y'a sɛbɛn dɔrɔn radio Nura FM Bamakɔ ayi ni ala sɔnna ma aw bɛ Nura FM ye a y'a page a y'a aimé bɛɛ tɛmɛnen kɔ ka min ye away ka dɔ